Aw ni yangma ne tajin neglan bi kan bonyabaw fana an bɛ se k'a fɔ tajin ma ko dala dumuni ale de ka di kosɛbɛ wa a ka di fana n'a sɔrɔla tanba t'i bolo don minnu na nka i b'a fɛ ka duman bɔ dala. An bɛna bita kɛ ni sɛ de an ka sɛ kolen jɛlen pasi ne ka sɛ ye sɛ den kelen ani tila de an bɛ tulu k'a la i bɛ tuluko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. O tɛmɛnen kɔfɛ cardamome den 3 anis étoilé den kelen ani cannelle dɔɔni dɔrɔn poivre mugu cuillère fitinin ɲɛ 2 ani paprika mugu i bɛ ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. An bɛ coriandre mugu k'a la sisan coriandre kisɛ mugu a b'a dɔn ale fana bulu bɛ yen nɔ i n'a fɔ persil. An bɛ kɔkɔ k'a la k'a bɛn an sago ma. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ sɔrɔ k'a laban ni laurier bulu 2 ye. I bɛ nafɛnko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ de sago ma. An b'a don ɲɔgɔn na fɔlɔ ka sɔrɔ ka nafɛn mugu laban k'a la n'o ye curcuma ye ne t'ale k'a la fɔlɔ dɛ sabula ale de b'a fɔ k'a bɛ bari maa tɛgɛ la n'a donna ɲɔgɔn na min kɛ sisan ne bɛ sɔrɔ ka n'o furufuru a sanfɛla la i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na. An b'a don ɲɔgɔn na sisan kosɛbɛ ka sɔrɔ ka taa an tɛgɛ ko joona waasa a k'an tɛgɛ bila. Baara ɲɛnɛbɔra an bɛ nin bila kɛrɛfɛ sisan k'an ka da sigi an ka da sigilen an bɛ jaba k'a kɔnɔna ne ka jaba in ka ca yɛrɛ de ne y'a kɛ jaba kumaba den 2 bɔɲango. Jaba tɛmɛnen kɔfɛ an ka sɛ marineni an bɛ n'o dadada jaba in sanfɛla la komi y'a fɔ cogoya min na yanni i ka bɔgɔdaga sigi ta kan i bɛ fɛn dɔ de da dugumana na fɔlɔ. Mɔgɔ minnu m'o video lajɛ bɔgɔdaga video bɛ yen nɔ a bɛ t'o lajɛ. An bɛ tulujini bɔn a kan sa ka sɔrɔ ka na légume fɛn o fɛn b'an bolo an b'o bɛɛ dɔ k'a la i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na. Nin ye ɲaaminen ye dɛ i n'a fɔ macédoine bɛ cogoya min na an b'o bɔn a sanfɛla la. Ale de timiya bɛ taa kolokolo an ka sɛ la. An bɛ pomme de terre tigɛ tigɛ k'a koli koli k'o fana dadada nin sanfɛla la. N'a kɔni fɔra tajini kɔni i b'i jija de a cɛ ka ɲɛ dɛ sabula ale yɛrɛ ye ko nin de kan ka ɲɛ fɔlɔ yanni an k'a tigɛ a nɛn kan. Nin min dadatɔ filɛ nin ye an ka wosonin jɛ kan ale tɛ dɔwɛrɛ ye je kɔ tulobilenkan na n'an bɛ se k'a fɔ a ma ko courge walima citrouille an b'ale fana da kan ka ɲɛ. I b'a ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ de sago ma nka i k'i jija dɔrɔn a ka se ka cɛ ɲa de. O baara ɲɛna aw yɛrɛ ɲɛ t'a ye ko la an bɛ aubergine da kan sisan o fana tigɛlen don k'a koli koli o ka d'a la kosɛbɛ sabula a b'a dɔn ale ka di dumuniw na kosɛbɛ. Nin fana ye courgette de ye ale courge lama don an bɛ sɔrɔ k'a laban sa ni furundo ye i bɛ furundoko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. An bɛ barama datugu a da la sisan a yɛrɛ de ji b'a yɛrɛ tobi. Nin fɛn o fɛn dara an ka sɛ kan ninnu bɛɛ de ji bɛ bɔ sa ka taa kolokolo an ka sɛ la aw yɛrɛ ɲɛ t'a la. An kɔni b'a datugu de sa ka ɲinɛ a kɔ. N'a sɔrɔla ko bɔgɔdaga t'i bolo i bɛ se k'a kɛ ni an yɛrɛ ka barama ye nɛgɛma in kɔni nka i b'a tasuma dɔgɔya yɛrɛ de kosɛbɛ ka sɔrɔ ka ɲinɛ a kɔ sa i n'a fɔ heure 4 bɔɲango. Nin y'a selen de ye tantɔ dɛ ne nin maanaw komi ne kun ye nin dilan mɔgɔw de ye bi n tɛna se k'a fɔ ko n b'a a walaka ka bɔ ɲɔgɔn na k'a yira aw la nka heure 4 bɔɲango kɔni a bɛ se aw bisimila.